Ambalmao oni yankma abalamso madame Cissé Ramata Sissoko anauba tantira kabo Atlanta États-Unis biye mercredi mars kalot le mois ani duru amekanga message su malila coronavirus ani mɔgɔ minnu bɛ kan ka tunu ou bien que élection bɛ kan ka organiser cogo min ani bana bɛ kan ka minnu minɛ ani situation bɛ kan ka gérer cogo min anw dabaliyaba de bannen don k'a fɔ ko nin kɛlɛba in na nin banaba in min bɛ dugu kɔnɔ maaw bɛ kan k'u yɛrɛ ɲini k'a fɔ k'an ka gouvernement de décision ta ka élection kɛ yɔrɔ la min an b'a dɔn ni bana in sera ka se ka fanga sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso t'an bolo fura t'an bolo scanner t'an bolo plan tɛ yen programme tɛ yen e k'a fɔ ko ka jamanadenw ta k'u di boucherie ma k'u di saya ma u ye sɔrɔdasiw faga an ma kuma u ye maîtres ka sara minɛ an ma kuma u ye école datugu an ma kuma u ye denmisɛnninw faga carrew kɔnɔ an ma kuma u ye dugu jeni an ma kuma u ye élection suɲɛ an ma kuma o tuma an bɛna kuma mun de la anw y'a fɔ n ko Mali kɛlɛ anw t'a dabila mɔgɔ si anw m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min bi na u bɛ fɔ k'u bɛ élection min kɛ dimanche don an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan dimanche don mɔgɔ si kana taa bɔ k'i bolo ta ka i bolo nɔ da fɛn foyi kan bari n'aw y'a kɛ a bɛ komi an bɛ kan ka Mali ta k'a di saya de ma dugu tɔw u bɛ kan k'a fɔ ko fɛn bɛɛ jɔra bari ni k'i bɛ élection kɛ ni k'i bɛ nin fɛn sugu kɛ i b'a dɔn ko bana min bɛ nali i tɛ se k'a kunbɛn a kunbɛn cogoya t'i bolo ko mɔgɔw ka taa so aw b'a dɔn ko mɔgɔw ka bɔ élection na aw tɛ maga ɲɔgɔn na aw tɛ aran kɛ aw t'aw bolo da encre kan aw tɛ biki minɛ hali biki a bɛ tile 4 de k'a la normalement an kan ka miiri de o de kama dimanche 29 mars fɛn kelen de bɛ se ka kɛ ka bɔ k'a fɔ ORTM a ka tiɲɛ fɔ ka bɔ ka taa sɛbɛnni kɔrɔ hali ni mètre 4 de bɛ don mɔgɔ kan ka sɛbɛnni kɔrɔ so munumunu k'a fɔ i bɛ ka ye fanga in a dalilu t'a bolo mɔgɔw tɛn'u yɛrɛ to ka saya in de kɛ a tɛna kɛ de sɔrɔdasiw sara an ma kuma wari o wari a dira ka kɛ sɔrɔdasiw ma u y'a bɛɛ détourné u ye avion san avion ma se ka wuli sisan komi coronavirus n'a kɛra o tɛ wari di gouvernement ma k'u ka kɛlɛ kɛ yan u bɛ fɛ ka jagoya bana de ta k'a firi mɔgɔw kan walasa ka 6 milliards ou bien 10 milliards ta k'a fɔ k'u y'o don corona la k'u y'a fɔ komi sida kɛlɛ kɛra cogo min ou bien que Ebola kɛlɛ kɛra cogo min maa si kana sɔn an ye nin message kɛ k'a faran fasiya de k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ka bɔ Kayi fo ka taa Kidali le 29 mars élection kun kan ka bɔ a ma parce que gouvernement min bɛ an b'a dɔn ko c'est un gouvernement illégal déjà an b'a dɔn ko nkalon don wari suɲɛna ka élection organiser ka ministrew ta ka wari d'u ma ka taa sensibilisation kɛ ka mɔgɔw bila u ka voter yɛrɛ man ka kɛ dugu yɛrɛ la donc rien n'est normal foyi tɛ normal ye jamana in kɔnɔ mais maliyɛnw bɛ se ka nin yɛlɛma conscience sera yɔrɔ dɔ ma bɛɛ kan ka wuli k'i cɛsiri bɛ kɛ fɛn kelen de kama k'a fɔ président min bɛ yen bibi la gouvernement min bɛ yen bibi la a sigiyɔrɔ tɛ parce que a bɛna bɛɛ de faga an b'a ye mɔgɔw bɛ kan ka sa déjà sécurité tɛ yen n'i taara yɔrɔ dɔ b'i faga yan sɔrɔdasi 30 40 ka faga hali ka déclaration kɛ ka wuli ka kɛlɛ kɛ aw dilan k'o yɔrɔ jumɛn donc aw kana sɔn o ma an ye nin vidéo kɛ o kelen de kama bibi na bɛɛ ka wuli k'i jɔ le 29 mars min bɛna dimanche don élection tɛ bɔ dɛ élection so a bɛ occupé de hali bigi kelen tɛ taa yen a tɛ signé élection wari dunna u ye combien de milliards dépensés pour des élections pendant que école datugulen don o so o wari tun bɛ se ka écolesow dayɛlɛ o wari bɛ se ka denmisɛnninw kalan ka école datugu ka désordre créer ka armée bi sɔrɔdasi mɔgɔ si tɛ fɛ ka taa sɔrɔdasi la mɔgɔ bɛ t'i yɛrɛ faga mɔgɔ ye min t'a dɔn ye yan min bɛ kan ka wari d'u denw bɛ tulonkɛ n'u denw de tun bɛ front na mɔgɔ si tun tɛ nin kɛ n'u denw olu de tun bɛ kan ka exposer coronavirus la olu tun tɛ nin kɛ donc an fana tɛna aw to yen aw ka sa ten an bɛ nin kɛlɛ kɛ bi an b'a kɛ sini wa a tɛ kɛ nin dimanche élection ye a tɛ bɔ bi a tɛ bɔ sini a bɛ bɔ fɛn kelen de la k'a fɔ nin régime ye k'u dɛsɛra k'u ka fanga bila walasa jamanadenw ka fanga ta u yɛrɛ an ka se k'an ka jamana don an ka miiri an yɛrɛ ye donc a bɛ ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan maa si kana taa le 29 i bɛ taa fɛn kelen de kama ORTM na ka taa fɔ ko ORTM ka tiɲɛ fɔ sɛbɛnni kɔrɔ k'a fɔ i bɛ k'a ka fanga bila kuluba k'a ka bɔ kulu kan an b'o dɔrɔn de kɛ nin kɛlɛ la an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ k'aw cɛsiri jamana bɛ jɔ ni jamanadenw de hymne national ko à ton appel Mali ko ni Mali y'a kan bɔ an b'a dɔn ko saya ka fisa ni malo ye a y'aw jɔ i ma saya bɛ kan ka na ni forme caman ya saya n'i siranna ɲɛ i bɛ sa n'i ma siran i bɛ sa saya bɛ na cogoya bɛɛ de la n'i siranna ko par exemple i bɛ wuli ka marché ko dɔ bɛ t'i faga corona b'i faga ou bien fɛn wɛrɛ b'i faga ala k'an kisi o ma o de kama aw b'aw jija aw b'aw cɛsiri il faut k'an ka nin kɛlɛ in kɛ de an ko an ma segin an ma kɛlɛ yɛrɛ daminɛ fɔlɔ walahi an m'a daminɛ fo maliyɛn bɛɛ ka se k'i jɔ i yɛrɛ ka dumuni kɛ k'a fa
den bɛɛ ka taa école la tiɲɛ ka taa sariya ka jɔ an ka taa tiɲɛ sanfɛ an b'o de ɲini aw ni ce aw ni baraji k'an bɛn merci beaucoup